cɛ jeliba ne bɛ ka dɛsɛ comédie la sisan dɛ. Amadu ko k'i dɛsɛ comédie la cogo di? Ok fo n ka inspiration bɛɛ banna. Amadu mun na? E ma ye n bɛ ka ɲɛsin diinɛ ma. E ma ye n bɛ ka taa kuma dɔw fɔ diinɛ. N kana n dabɔ diinɛ la wa n kana n dabɔ diinɛ la. Ayi n b'a ye ɲɛ na. Ayi Amadu mɔgɔ wɛrɛ de b'a fɔ Amadu y'i dabɔ diinɛ la mais e yɛrɛ man kan tɛ k'i sigi k'a fɔ n kana n dabɔ diinɛ la Amadu a tɛ fɔ ten sa. Mɔgɔ de b'a fɔ Amadu y'i dabɔ diinɛ la i man ka diinɛ fɔ awɔ. Jeliba n bɔ comédien ye yala sa n bɔra la. Amadu ko k'i bɔ a la cogo di? Amadu tɛ bɔ a la dɛ i b'a la bi i b'a la f'i sen. N t'a la n tɛ comédien ye. Amadu ye comédien ye. Jeliba n tɛ fɛ ka kɛ comédien ko n tɛ se comédie ko n dɛsɛra ko n ka inspiration banna. Amadu olu to yen sa olu to yen ba ye. Jeliba i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka kɛ min ye. U b'a fɔ min ma ko pulvérisateur. Amadu o mun? Sénégalais b'a dɔn. La société, la nature, la science et la religion au pulvérisateur bɛɛ. Amadu e bɛ fɛ ka k'o de ye. Awɔ. Yɔrɔ ni fɛn misɛnninw donna foro la yɔrɔ fu bɛ fɛn dɔw kɔ la ka taa. Fɛn fu bɛ a fiyɛ tan tɔ. O de ye pulvérisateur ye. I bɛ fɛ ka k'o fɛnɛ da. Awɔ. Diinɛ dɔrɔn tɛ dɛ. Société a bɛɛ kɔnɔ ni ne ma min faamu dɔrɔn an b'o kuma kɛ. Amadu ne ma min faamu a b'o kuma kɛ. Awɔ. Amadu t'i dabɔ olu fɛnɛ la. Komi i bɛn'i dabɔ diinɛ la cogo min na dɛ i dabɔ Sénégalais o fɛn ninnu fɛnɛ. Ayi jeliba ko n dɛsɛra comédie la ni n dɛsɛra comédie la n sɔnna mais ne dɛsɛra comédie la ka se min na kɔni o de ye nin ye o. O de ye nin ye. N b'o kɛ siɲɛ kelen. Problème t'a la. Kalanden n'i dɛsɛra dɔ la n'a o kɔrɔ k'i sera dɔ la. Ne da t'a la e fana i da t'a la. ne da t'a la. Jeliba n yɛrɛ da t'a la. Amadu n da t'a la bi n da t'a la si. bon i fɛnɛ ka n'i ka kuma sara. A ta siɲɛ i ma ye o t'an bɛɛ da bɔli a la. An bɛɛ bɛ sa kunfinya la. Awɔ. Convocation tigɛli kama an b'o la mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɔra ka taa fɔ fɛnɛ ko i dɛsɛla comédie la pewu k'i taala terrain wɛrɛ de kan. Ah bon? N tɛ comédien awɔ. Donc ko n tɛ comédien ye. I y'o de fɔ. Ne ko ko n ye comédien ye. I y'o de fɔ. Ne bɛ ka wajibi kɛ. Awɔ. U nana ko ne tɛ comédien ye. Karamɔgɔ sow bɛ yen ale bɛ ka wajibi kɛ diinɛ kan. Ale m'a fɔ k'ale ye comédien ye dɛ. Ale ye karamɔgɔ de ye. Mais u taara k'ale ye comédien ye. Mais ne ko ko n ye comédien ye. N bɛ ka wajibi kɛ u ko ko ne tɛ comédien ye. K'i taala terrain wɛrɛ de. Min tɛ min ye u bɛ k'o ko ye. Min ko k'ale y'a ye aw ko k'o t'a ye. Min ko k'ale t'a ye aw ko k'o y'a ye. Cogo di? Ok nin yɔrɔnin fɛnɛ ka walawala n ka Adisa kɔnɔ nɔ tɛ. Amadi Adisa ko in dabila sa ko mana na ko k'i b'o don Adisa kɔnɔ. K'i b'o don Adisa kɔnɔ. Kalan nin man d'a ye. A tɛ fɛ ka n ka Adisa kalan nin. Adisa ko in bɔ a la pewu parce que ko i dɛsɛla comédie la i bɛ ka taa Adisa sɛbɛn de la sisan. N dɛsɛra comédie la kɛ inspiration foyi de tɛ n na comédie la. Inspiration a bɔra ne la comédie la pewu inspiration bɛ ka na ne la min na dɛ n b'o de fɔ. O b'olu tɔɔrɔ mun na. Ne dɛsɛra comédie la o kɔrɔ ko n sera fɛn wɛrɛ de la o fɛnɛ bɛ k'olu tɔɔrɔ mun na. N sera min na a y'a to k'o kɛ dɔrɔn o ye kalanden. O kɔni. Kɛ sura min sa. Ni ne kumana u b'a fɔ ko ne ye abonné sɔrɔ ni abonné kun tɛ ne bolo. U tun bɛna fɛrɛ ne ma dɛ. Mais u b'a dɔn vie ko tɛ j'aime ko tɛ abonné ko tɛ. U b'a dɔn. I b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ de kan ka walawala diɲɛ kɔnɔ ten. Tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka walawala.